Anga foli ni walimandon be ka taa aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa aw bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen Sikaso taama kɔfɛ Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels Maɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara y'i kunda kayikaw fɛ yen kan kayitaga in kun de tun ye walasa ka taa ɲɛfɔli kɛ kayikaw ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigira bɛn ani kelenya kunkan kumakan minnu bɔr'o kɔnɔ ka t'o ɲɛfɔ kayikaw ye o kɛra ka bɛn jumadon janvier kalo tile 25 an ka maa minnu tun b'a kɛnɛ kan Alhamidu Badeni Samba Traoré Modibo Konate a kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ Kabeni sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 de 6h alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan cɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara bɔra a ka denbaya dafɛ Bangoni Janginɛbugu la Bamakɔ sigida fɔlɔ kɔnɔ ni k'i kunda Kayi marabolo kan an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara ka ni Kayi taama in kɔnɔ a kelen tɛ taama in na jɛɲɔgɔn caman de faralen don a kan ni k'a bilasira karamɔgɔ Hayidara nɔfɛ taamadenw na Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔnden caman b'a la alisilamɛya dɛmɛtɔn fédération Ansardine internationale Maɲɛmaw ka fara Mali jamana lakana tigilamɔgɔ camanw kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o mɔgɔ kofɔlenw de bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara nɔfɛ a ka Kayi taama in na walasa ka se ka y'a kɛrɛfɛ kumana min na karamɔgɔ Hayidara n'a ka jamakulu sera Kolokani dugu o de kɛra karamɔgɔ Hayidara n'a ka jamakulu ka joli fɔlɔ ye Kayi marabolo taama in senfɛ kumana min na an fa ani an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka jamakulu bɛ se Kolokanikaw fɛ yen nɔ Kolokani maabaw a diinɛ ɲɛmɔgɔw a lalalatigiw Kolokani dugudenw ka fara Kolokani alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kan u ye karamɔgɔ Hayidara bisimila Kolokani dugu kɔnɔ o min senfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara bisimilali kɛnɛ sigira sen kan Kolokani alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ o min senfɛ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara ye sigi kɛ ni Kolokani alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye o min kɛnɛ kan Kolokani dugu ɲɛmɔgɔw ka fara dugudenw kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan foli ni bisimilalikanw tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara ma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Kolokanikaw ka sigi in kuncɛ ni duwawudon ye duwawudon min ni o kɛra ka ɲɛsin Kolokanikaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka sira ta ka bɔ Kolokani dugu dafɛ Kolokani kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka jamakulu jɔra Jijeni bisimila minɛlen kɔfɛ Jijenikaw fɛ Sebabugukaw garijɛgɛ donna an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara yeli la u ka dugu kɔnɔ u bɔlen kɔfɛ Sebabugu karamɔgɔ Hayidara n'a ka jama jiginna Torodo kɔnɔ Torodo kɔfɛ u y'u kunda Jangiride dugu kan ni ka sɔrɔ ka labana ka se Jema dugu kɔnɔ ka bɛn ni tilegan midi tile ye Jemakaw fɛ yen nɔ kumana min na an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka jamakulu bɛ se Jema kɔnɔ bisimilaliw ani foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara n'a nɔfɛ taamadenw ma karamɔgɔ Hayidara labana ka kɔrɔfɔ ta ni ka foli ni bonyamasegin kɛ Jemakaw ye ka labana ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin u ma ni ka sɔrɔ ka labana ka sira ta tugun hali n'o y'a sɔrɔ tile kun fintenin ka bon kosɛbɛ dugu o dugu yɔrɔ o yɔrɔ ni an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara n'a ka jamakulu tɛmɛna o dafɛ o yɔrɔw n'a laminiw bɛɛ lajɛlen de kadenw bɔra ni k'u jɔ sira kɛrɛfɛlaw la ni ka karamɔgɔ Hayidara fo k'a n'a ka jamakulu bilasira ni duwawu ye ani ka se ka u ɲɛda an fa ani an karamɔgɔba Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara kan ni kanu filɛlilan ye o jamakulu la mɔgɔ caman y'a kanu ni k'i tɛgɛ di alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Hayidara tɛgɛ nɔrɔma in kɔnɔ o siradala duguw camanw na i n'a fɔ komi Jankute Kamara Sandare ani Koyankari o yɔrɔ kofɔlen minnu na ni karamɔgɔ
karamɔgɔ Haidara n'a ka jama tɛmɛli ma se ka dugubada bari sabu ka da kan o kunbɛli yanga bonyana ni jɔn ɲuman camanw bɔli ye k'u jɔ sirada kɛrɛfɛlaw la walasa ka se ka karamɔgɔ Haidara kunbɛcogo cɛɲi na bonya ani karama kɔnɔ. Taamadenw jɔra o dugu kelen-kelenw kɔnɔ ni ka sɛngɛlafiɲɛbɔ kɛ. Sɛngɛlafiɲɛbɔ kɛlen kɔfɛ ka tilefanatɔw dun duwawudon kɛra karamɔgɔ Haidara fɛ ka ɲɛsin yen dugudenw bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka labana ka sira ta kokura k'u kunda Kayi marabolo kan ka tɛmɛ ni Ɲamiga ani Wayigulu fɛ. Ɲamiga ani Wayigulu dugu olu de kɛra dugu labanw ye karamɔgɔ Haidara n'a ka jamakulu jɔra yɔrɔ minnu na sani ka sɔrɔ ka don Kayi marabolo donda da fɛ ka bɛn ni wuladafɛla nɛgɛ kaɲɛ 17 gosilen ye 17h. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka taamadenw dugu o dugu ni u tɛmɛna o da fɛ kanubagaw ani jɔn ɲuman camanw de bɔra ni k'a kunbɛn ka labana k'a bilasira ni duwawu ye o min senfɛ Zamzam y'u yɛrɛ labana ka duwawu caman kɛ ka ɲɛsin a jatigilakaw bɛɛ lajɛlen ma sira fɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara selen Kayi donda la ka bɛn ni jumado janvier kalo tile 25 ye. A kun bɛnna Kayikaw fɛ ni nisɔndiya ni farifoni ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw na. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka jamakulu selen Kayi donda la u taara sɔrɔ Kayi alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka fara kanubagaw kan ani Kayi marabolokadenw caman de faralen don ɲɔgɔn kan a bɛ taa se mɔgɔ 100 caman ma walasa ka se ka karamɔgɔ Haidara sɛnsɛn ka don Kayi marabolo da fɛ. Sɛnsɛnli in kɛra bonya ani karama ani nisɔndiya sugu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ. Ɛri caman tɛmɛlen kɔfɛ Kayi ani Bamako cɛ sira kan alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka jamakulu donna Kayi da fɛ ka bɛ wulafɛla 17h ma karamɔgɔ Haidara n'a ka jamakulu nɔfɛ taamadenw na lakana tigilamɔgɔw kun kɛlen don ka lakana sabati kosɛbɛ walasa ka se ka taamadenw sɛnsɛn k'u lakana ani u bolofɛnw k'u sɛnsɛn ka don fo Kayi dugu kɔnɔ tɛgɛrɛfɔkanw nisɔndiyaw kulekulew bolimafɛnw fiɲɛw tɛmɛkanw ɲɔgɔn nɔfɛ ka fara moto ani mobiliw klaksɔni kan olu de kɛra nisɔndiyaw mankanw ye karamɔgɔ Haidara n'a ka jamakulu bisimilara min kɔnɔ an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ale min ni a ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ silamɛya diinɛ kɔrɔtali ani a yangali baaraw la ni a ka wajuliw bɛ kɛ sababu ye ni ka silamɛya ɲuman ani a sira jɛlen jira jɔn kunnandiw la a mɔkɛ jogobaw Muhamadu Mustafa danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka se ka silamɛw hakili la jigin o jogobaw la ani a ka wulikajɔw la walasa silamɛya diinɛ ka se ka kuntagalajan sɔrɔ k'a se fo yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye an daba masa yɛrɛ ja o ye an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ baara dɔ ye fasoden ɲumanya binakun kan a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw fanga ye belebele ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogo min ka jɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a ka baaraw ɲɛsinin don o fana ma o de kadara kɔnɔ ka da cɛba in bonya ani a barika kama an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara a bisimilara bisimila cogo la bisimila cogo min ni a ka kan cɛ fara muso kan denmisɛn fara mabakɔrɔ kan dugu maa ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen de kun bɛ kunbɛli jama in na minnu kun bɛ mobili kɔnɔ minnu kun bɛ moto yɛrɛ sanfɛ ani minnu yɛrɛ kun bɛ taamatɛ bolitɛ la an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka taamadenw nɔfɛ walasa ka se k'u sɛnsɛn ka don n'u ye Kayi dugu kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'a maa hakɛ fɔ k'a dan karamɔgɔ Haidara min ni a kɛra sababu ɲuman ye ni ka jɔn kunnandiw sama ka bɔ dingɛ ani dibijuguw la ni k'u bila yeelen na ka labana ka sira ɲuman jira u la k'a daminɛ Kayini la fo ka se Kayiba ma babili min bɛ nin dugu fila ninnu dancɛ jira karamɔgɔ Haidara n'a ka jamakulu tɛmɛna o fɛ dugu fila ninnu cɛ bɛ t'u jɔ kilomɛtiri 15 bɔɲɔgɔnko la o bɛɛ lajɛlen senfɛ bisimila jamakulu de kun hirilen don karamɔgɔ Haidara n'a ka taamadenw nɔfɛ ni k'u sɛnsɛn taamaden minnu ni Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw kun b'a nɔfɛ ka fara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka ɲɛmayaso kan walasa ka se k'u ka kelenɲɔgɔnya yira an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara la karamɔgɔ Haidara n'a ka jamakulu sɛnsɛnlen kɔfɛ ka don Kayi dugu kɔnɔ Kayi dugu maa ɲɛmaw a lalalatigiw a diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara Kayi alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kan u ye karamɔgɔ Haidara n'a nɔfɛ taamadenw sɛnsɛn ni ka taa bisimila minɛ stade Basi Kulibali de kɔnɔ yen min ni bisimila foli kɛnɛw sigira sen kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka nin taama in ka se ka taa Kayi marabolo kɔnɔ n'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba tɔn ɲɛmɔgɔ ye taama in ɲɛkun ye
a bɛ don kadara min kɔnɔna na ci kɔmasegin de don ka se ka taa Kayi silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bolofara lasigi k'u lajɛ sigi kelen kɔnɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye sigiba kun kan sigiba min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Faba la Bamakɔ tile filasigi min ni a bolodara ka bɛn mɛkalo tile 13 ani mɛkalo tile 14 ma san 2000 ani san 18 tɛmɛnen ni a sigi kun bɛ tali kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ka bɛn ɲinini ani kelenɲɔgɔnya sabatili ma n'u ko a ma ko journée de mobilisation d'urgence nationale bɛnkan ani jaabi minnu bɔra o sigi in kɔnɔna na ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o kɔrɔfɔw la groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bolofara ye Kayi marabolo kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ journée de mobilisation d'urgence nationale sigi a labɛnna Mali jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw tu tigɛbagaw ani forobatɔnw ka wulikajɔ an'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna de la Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw ani u ɲɛmaaba ka hakilina ɲuman tali kɔnɔna na k'a daminɛ Kayi donda la ka taa se fo stade Basi Kulibali kɔnɔna ma sirada kɛrɛfɛlaw ani gudɔrɔnda kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen de kun minɛnen don k'a fa tɛn buna adamadenni na ka se ka karamɔgɔ Hayidara sɛnsɛn ani ka waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin a n'a ka jamakulu ma k'u bisimila Kayi marabolo kɔnɔ. Kayikaw ye bisimilali kɛnɛ belebele sigi k'a ɲɛsin Mali silamɛ diinɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba GLSM maa ɲɛmaw ma o kɛra u ka dolanci kɛnɛba mun bɛ Basi Kulibali tɔgɔ la Jumado janvier kalo tile 25 an ka ɲɛmada sɔrɔlenw na. Ni alisilamɛya foli cogow de ye ani kuranɛ sanuman kalani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka fara u ka maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara kan Kayikaw jɛra ni k'u bisimila Kayi stade Basi Kulibali kɔnɔ a ka can buna adamadenni bayirika ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo ɲɛmɔgɔw a mɔgɔbaw a ladalatigiw tu tigɛbagaw maakɔrɔw ka fara Mali jamana marabolo fɔlɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bisimilali kɛnɛ kɔnɔ walasa ka se ka na u ka maaba dunanba ninnu bisimila ka labana k'u ka kelenɲɔgɔnya jira. Insha Allah an yɛrɛ b'a dɔn an ye don caman hɛrɛma sɔrɔ Kayi yan an ye wurada caman hɛrɛma sɔrɔ Kayi yan an ye jama ɲuman caman sɔrɔ Kayi yan bari bi wurada in jama bolofaba kan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la nin jama mun ni k'a sɔrɔ u bɔra ɲɛ Bamako n'o yan ka ɲɛmɔgɔw ye ka na insha Allah an b'u fo kosɛbɛ an b'u bisimila ni an ka alimami tɔgɔ ye Amadu Fofana a ti a tagamalen dun a tun ka d'a ye a ka bɛn n'a ye bari tagama in lojuru y'a to an ma bɛn n'a ye an bɛ an ka dunanbaw ninnu fo ni a tɔgɔ ye ani alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ani dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ani karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ an ka dunanbaw ninnu ye ka fara an ka ɲɛmɔgɔba kan n'o ye Alhaji Ustaz Usman Madani Hayidara ye o bisimila dugu in kɔnɔ insha Allah an kɔni b'a dɔn an karamɔgɔw b'a dɔn an alimamiw b'a dɔn an karankɛlaw b'a dɔn Usman Madani Hayidara kelen jamana in kɔnɔ a jɔlen bɛ an ye mɔgɔ 100 de place la wala mɔgɔ 1000 de place la a ye karamɔgɔw lafiya a ye alimamiw lafiya a ye dɔnnikɛlaw lafiya Kayi ho conseil islamique tɔgɔ la no a président ye Alhaji Amadou Umaru Fofana ye dum ni iko bi awaya selen dun ate Kayi kono nga ko ko ngana njo a place la ka dabrani jama fo ale yɛrɛ tɔgɔya la ani Kayi diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ka dunan nu bisimila ka fɔlɔ ka Kayikaw fɔ Kayikaw minnu sina ka bɔ ka dunan nu kunbɛnni ko ɲuman ye Kayi ŋalamini bɛɛ lajɛlen minnu sina ka na ani lojura ye minnu bali ka yan sɔrɔ ale kɔni hakili b'a bɛɛ lajɛlen na a ko tiɲɛ dun a tɛ Kayi kɔnɔ nka jɔrɔlen tɛ a y'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu to a kɔfɛ a bɛ Kayikaw don fana cogo min n'a fɔra ko leader bɛ na ka bɔ Bamako ka se Kayi ko a jɔrɔ t'a la a b'a lɔn a bɛ kɛ ka ɲa kunbɛnnibagaw ɲumanw b'a bolo yan baarakɛɲɔgɔn ɲumanw b'a bolo yan a ye minnu t'u kɔfɛ
inshallah ala limbura o be barake kanya inshallah adun kala kanya amolo donia kafo kai alislameya demeto ansaru kelendo ku niwne di ankara mogoba a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ma wala sa kaseka deme nyonya ani ka blasira aka chesiri anaka wulika jo bara bela jelen kononana o hukumu kono kasangani alislameya demeto ansaru nyejoro anfa ani ankara mogoba a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara kan naliye kai marabolo kono kai alislameya demeto ansaru ye labeun bela jelen sabati walasa anye joro ani anfani an karamoba a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara bena wati minke kai marabolo kono kaseka osigi ja abulu kai alsilameya demeton ansaru yu kan nisonja anuka wasa ujira kosebe kasangani anye joro yeli kai marabolo kono mimbe na ke wasa ani noro baye kai marabolo ma bo amala fogala barakada anga groupement leader bureau national no nyamo baye Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara alhamdulillah abe wati bo o kibla ama ka fu kuma anga biwula dena ala barkala amflo o ne sojan o nyagal de la bo alhamdulillah ka depuis kuyankari ambalmo bora kata ankram won nun kumbe ka bo fo ko ngare kana fu anno jamabe fam be de fe vraiment an sojara an se wara ambayi ne ala fe wonna ne rabbi ala ga kayma heraye groupement leader masiki fos kama munasalama be siku bolo nyoko mo fakele bakele angela ankara mo ya ankala de la ka ambeka faranga munasalama be siku tugo nyona ka barake muna fama ala sorot mamna tugo muna o yankara mo ka lende o yaga wulika jode bo alhamdulillah ambe ala fo biwla dayna ka ala barakada ankara mo Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara al mujahid al kabir mo min chesir la ki wuliki jo jien be se ka lafiya tugo mi ani aka delegation dona an fe wula dayna kay kaw bora ka kumbe kabinala kay dugukolo dani nyona jama dele ka bo kay kaw kere ba fo ma dele ka karamo ye wu nyere la fiew ina fa ma dele ka se ani bite ka dam ne stra la fo ka ndo set esadu konoya mo de bora ka jojo fam befe cheni muso be de bora anga famo anga dine nyemo anga ladala tigu anga dugutigu mo simato kay bebora kayira ka foko Haidara na ka jama be na Haidara min ka wuli ka joye jamana in lafiya ka jamana in basigi ka bendo jamana in kono on se ka fodoro bi karamo Haidara juguta la kayan on bo de fo parce que ni nye iba do juguta Haidara la kayan quoi dusite dumite Haidara fe mugosite ya munu te Haidara fe abe akano ni seke kay kawye ubuna Haidara yelema en fait kaya Mali silame dine nyamoko ka faranyon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tonde unkan tamay kata kay marabolo kono abe don chi koma segili ne kadara kono nana kasangani klefla lajere bay mini osigira senka Mali jamana kono ya no faba la Bamako palais des sports kono kabe mekalo temene kletani saba ani akletani nanima ni akera sababu ye ka Mali jamana dine nyamoko allara latigu ani forobato ni jamana kono de un bela jelen faranyon kan sigila sigi mi ni ben ani kele nyonya nyini ni sigido kaseka Mali jamana kono de un la jere fere kaseka nyini choga mina amise ka donda kelen fe kalabana ka boda kelen fe jabi ni benga munu bora olu sigu kono nana tamay la nyini ye ode kaseka ta o jabi unyefo kai silame dine nyemo ka faranyon kan jekulu bayi ambo ladonia ka fo ka koni chi koma sigi nye kai marabolo kono Mali silame dine nyemo ka faranyon kan jekulu ba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tonde ukunye tamake ka nyeshi Tombouctou marabolo ma wala sa kaseka ta ni mbara kelen kei o temenen kofe uyera mopti marabolo kono Segu ani Sigaso tama de temenen kofe tour sera kai silame dine nyamoko ka faranyon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tonde uma kaseka na nyefolike uye journée de mobilisation d'urgence nationale sigi kunka ode Mali silame dine nyamoko kan tama in lanyini kata kai marabolo kono hakili jigina amoladonia kafo kabirini février kalola samba fla ani santan nani wati o wati min kera Mali jamana silame dine nyamoko ka faranyon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bange sanyi ka taudona foka na bla bila lanyini ani ukabara ubeke kunklena min kononana oye kaseka silame dine lasagu silame ya dine tabolo sira nyuma sira korole ani sira jele kaseka okorota ko yanga silame ya dine sira jele njolaun kaseka olu la bato ku sira utagama ani ka beni kele nyonya ani yafa nyoma sira nyini ka lawale ya Mali jamana kono diu ni nyogonche choya munu na amiseka jega sigi nyogon fe ka donda kele fe ka boda kele fe Mali jamana sigi kaseka dia Mali jamana kono den kelengena bela jelen ka lafiya kama ani nyeta sabatili bara u kama ambe ala tanu ala e munda man ni hera mundo chama do fala nga antiseka don ka sa dana
an ɲa bɛ mun na nin ye nin ye cinini de y'a la mun b'a kɔfɛ mun bɛ ala bolo ka mara an ɲɛ a ka ca ni nin bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn o hɛra ninnu kan aw kayikaw bɛɛ lajɛlen ne mun y'aw ka baarakɛden ye n bɛ bila aw nɔrɔ an bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ Serifu cɛ ye k'a bisimila a bisimila dunanya bisimilali tɛ dɛ a bisimila dutigi mana n'a ka du kɔnɔ dudenw ko bisimila k'a bisimila ko an kayikaw an hakili b'a la a y'a fɔ Kayi dugu kɔnɔ yan ani Mahamudu Dikow nana ɲɔgɔn fɛ yan sen dɔ la o y'a sɔrɔ ne tɛ yan u ye kuma d'a gale ma a ko kuma daminɛ na n ye kuma in lamɛn ko a y'a faamu ale ye Kayika de ale ka kuma a ka tɔw bisimila a y'a yɛrɛ kɛ an ɲɛ Kayika ye ka tuguni o de y'a ye a dusu kɔnɔ o kuma mun n'a y'o fɔ a sabatira ale ye Kayika ye anw y'a minɛ Kayika ye ale y'a yɛrɛ minɛ Kayika ye ala ye Kayika hɛrɛ kɛ k'a kɛ o sababu ye ale ye Kayika ye an b'a fɔ a bisimila kan bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko a barika a ye silamɛya tɔgɔ la a kɛra sababu ye ka silamɛya labɔ fantanya ni dogodogonin kɔni misikɛnɛya kɔnɔ k'u lalɔ yɛrɛ ta kɛnɛ kan ala de ye kow kɛbaga ye ala de y'a kɛ mais ni ala bɛ mun kɛ a bɛ dɔ de k'a sababu ye ala ye silamɛya labɔli mun kɛ anw ka waati la ka bɛn an ka waati ma ala sɔnna ale de ka k'a sababu ye ko Kayikaw ko k'a ni ce k'a barika ye barika ala ye k'aw bisimila ani maa nana ɲɔgɔn fɛ u nan'u ka dugu kɔnɔ kabini u ka kunbɛli fɔlɔ la anw fɛ Kayi yan an delila ka arabukɛ dɔ ka dɔnkilikan dɔ fɔ o de ye tiɲɛ ye o bɛ yangale don o don a ko ya dayfana law ji'tana lawajadtana nahnu duyuf wa anta rabbul manzili a ko an ka dunan ni e nana anw fɛ yan k'i bɛna sɔrɔ anw de ye ka dunan ɲɛ e de ye dutigi ye anw ka dutigi ye o tuma anw ka dutigi de don an tun ye tilefila baaraw de kɛ Bamakɔ ani société civile ani dugutigiw ani Bamakɔ tigilakaw k'a lajɛ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ani degun bɛ jamana kɔnɔ na n'olu bɛ se ka fɛgɛya cogo min na o baara bannen kɔfɛ an y'a lajɛ baara in an bɛnna bɛnkan minnu kan bɛnkan ninnu bonya kama ani bɛnkan ninnu an y'a ye k'a fɔ u bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la o kama an ko an bɛ bɔ ka taa région na donc an ye Tombouctou kɛ ka Sikasso kɛ ka Segu kɛ alhamdulillah bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ Kayi an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw ka nin taama in ka ɲɛsin Kayi marabolo ma taama in sen fɛ baara camanw bolodalen don diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ ka bɛn ni sibiridon janvier kalo tile 26 san 2019 wajuli kɛnɛ belebele bɛna sigi sen kan stade Abdoulaye Makoro Sisoko kɔnɔ o dugu bi jɛ kari min na ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 27 ma lajɛrɛba dɔ bɛna sigi sen kan Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali fɛ o kɛnɛ bɛ sigi sen kan Salimasa Magan Jabate ɲɔgɔn kunbɛ soba kɔnɔ Kayi marabolo taama in kɔnɔna na diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ sojɔ baara belebele dɔ birigiden fɔlɔ baaraw bi kɛ o sojɔ baara min ni a baara bɛna dangɛnɛmaya Kayi marabolo alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw fɛ o bɛna tali kɛ résidence shérifla birigiden fɔlɔ dali kan misirijɔ ani kɛnɛyasoba centre de santé sojɔ baara min ni a bɛna dangɛnɛmaya ni a musakaw bɛɛ lajɛlen de bɛna bɔ Kayi Jamiatul Ansar din kɔnɔ musaka min ni o kan ka don baara bolodali in dafɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari la miliyɔn kɛmɛ caman na bisimilali kɛnɛ in kan an karamɔgɔ ye laseli minnu kɛ an ka jɛ k'olu ɲɛmada nka min bɛ an bolo yan o ye ka Kayikaw fo Kayika dunan jigin o tɛ dara kelen ye o ye Kayi kunungo ye ka se bi ma o bɛ dunan bonya ni an bɛ mɔgɔ fo bɛɛ folen kɔ an bɛ baro fo président man tawada lillahi rafa'ahu Allah ni maa o maa y'i dɔgɔya ala ye ala b'i kɔrɔta an bɛ nin kamalen dɔn ala y'a garisɛgɛ dɔnni min na ala y'a garisɛgɛ fasaha min na ala y'a garisɛgɛ hikima min na an bɛ dɔ dɔn a la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a y'a yɛrɛ dɔgɔya
ka bɛn ni fitininw ye n'i yɛrɛ dɔgɔya ala b'i kɔrɔta an bɛ dugawu kɛ ala ka si d'a ma a bɛ min fɛ ale de b'a dɔn ani ala cɛ ala k'o k'a ye an ka kuma tɛna janya an bɛ faama bɛɛ fo a bɔ sira bɛɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ an b'an ka maire fo ka dugutigi fo dugutigi bɛɛ fo alors commandant ka cidenw bɛ yan foli b'u ye gouverneur ka représentant bɛ yan foli b'u ye an baw fana bɛ yan an b'u fo denmisɛnninw bɛ yan an bɛ dugawu k'u ye ala ka si jan d'u ma wallahi n'i tun bɛ sira in fɛ ka jeunes ye les jeunes u bɛ ka sɛgɛn cogo min na i bɛ ala deli de wallahi moto dɔ kana taa dɔ jogi mais nin bɛɛ bɛ kɛ mun kama ala an b'a ɲini ala fɛ nin denmisɛn ninnu ala ka jɔyɔrɔ d'u ma min ka bon ala ka jɔyɔrɔ d'u ma min ka bon ala ka si jan d'u ma ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya u bolo ala k'u kɛ sini dutigi ɲɛnamaw ye ne bɛ kuma surunya yan nisɔndiya min b'an na dan fosi t'a la komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na anw nana jamana in kɔnɔ ka na silamɛya min sɔrɔ an faw bolo an mɔkɛw bolo alakira yɛrɛ bolo sallallahu alaihi wasallam n'ale n'a ka sahabaw sara o kan a ka kan an ka ɲɔgɔn hakili jigin an mɔkɛw ma sa nkalon kan ayi o ma kɛ wallahi u ma sa nkalon kan siga t'a la kira ye bɛɛ mara siga t'o la kira ni kafiriw jɛra ani kerecɛnw jɛra ani yahudiyaw jɛra a ka tɔɔrɔ ma se maa si ma fɔ n'i ye da saba kan kuranɛ b'o seereya ala ko la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayy anw bɛ min ka ye nin de ye maa ka bɔ maa ye maa ka kusa maa ye ni maa man kusa maa ye an t'i tugu cɛ dɔ ka kuma na n ko kira de nana ni kuranɛ ye san o san n'anw ka seliw bɛ kɛ seliba seli fitinini sunkalo an ka san yɛlɛmɛ san o san kerecɛnso fila bɛɛ bi lɛtiri ci anw ma k'an féliciter ko k'an ka fɛti kɛ ko ye mais san o san ni Noël sera 31 sera f'i bi maloya k'a fɔ i ye silamɛ ye ko kerecɛnw tulo bɛ mankan in na u fa b'i neni u ba b'i neni kuma jugu bɛɛ bi fɔ mais kerecɛnw bɛ na anw ka seli saga dun an fɛ ni 31 sera yanni ka baga kerecɛnw ma o baga i den lamɔbali in de ma kɛ faut le éduquer ne ti kerecɛnw ka fɛn fɛ mais i den bila i ka so n'i y'i den lamɔ k'a to i ka so mais kerecɛnw ka ko bɛ ka sira kan kumana fo an ka silamɛya de ka kɛ an bɛ ala fɛ an b'a kira fɛ an bɛ ala ka jɔn wɛrɛ fɛ ni min ma dan sago alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madani hayidara kabini a ka du da fɛ fo k'a don kayi mara kɔnɔ a ka lakana sabatira finitigilakaw fɛ amadu kamara sanba tarawele olu ka sɔrɔlen don a kumakan bɛ lase kafunɛ bacili fɛ n'o k'a sɔrɔ buna adamadenninw ka lakana ko ani u bolofɛnw kɔlɔsili ni a tangali ye lakana tigilamɔgɔw ka hamina ko ani u ka laɲini belebele gɛlɛman fɔlɔ ye tiɲɛna alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba a seyid sherif usman madani hayidara n'a ka jamakulu ka taama in kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nin ye o sɛbɛntiyalan dɔ ye taama min ni a nun tara bamakɔ ka taa kayi marabolo kɔnɔ ko lakana caman fɛrɛ tigɛra lakana tigilamɔgɔw fɛ walasa ka se ka kisi ni tanga ani kɔlɔsili kɛ ala ta kɔfɛ sɔgɔmada na an bɔra Bamako ni Usman Sherif Madani Hayidara ye a n'a ka jama ka na Kayi yan sira la alhamdulillah an ye sira kɛ an ma basi sɔrɔ sira la an natɔ an n'an ka délégation ye saba basi kɔni ma kɛ bon an sera Kayi yan wulada in na Kayikaw tiɲɛna u y'an kunbɛn ka ɲɛ alhamdulillah an ɲuman sera an nana
Kayi marabolo ɲɛmaw a ladalatigiw ka fara a diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u bɛɛ lajɛlen de jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ka alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara sɛnsɛn wale ɲuman dɔ fɔli kɛra ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara n'a ka jama ma Kayi marabolo ma ɲɛmaw fɛ ni ka labanna k'u bisimila k'a jiriw la k'a fɔ u bɔra u ka so u nana u ka so. An bɛ Kayikaw fo k'u barikada an bɛ délégation mun nana an b'u fo k'u barikada u nana kun mun na Ala ka ɲɛ u bolo an b'a ɲini Ala fɛ mun natɔ sɔrɔ o k'u segintɔ sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ u bɛ na kun mun fana la a ka kɛ tulo nafamaw ka a tɔmɔ a la quoi u ka hakilinata tɔmɔ a la. Moi je sais que ni mun filɛ nin ye chance ba de Kayi bolo ni ɲɔgɔnna lajɛ man ca aw yɛrɛ y'a b'a la ballontan terrain fara cogo min na ni diina tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ donc mɔgɔw nana kun mun na ni tile ni fɛnw k'o bɛɛ kɛ i b'o kɛ kun mun na c'est que nafa de b'a la donc diina minnu b'a a kɔrɔta la k'a sinsin an bɛ dugawu kɛ Ala k'u mɛn an kɔrɔ Ala k'u haminakow nɔgɔya an ka Kayi fana Ala ka nin kɛ an bolo déclic ye hakilinaw bɛ ɲɔgɔn ye Kayi cogo min bɛn ni kelenya ni balimaya ni sinjiya bɛ se ka sabati cogo min Kayi yan vraiment an b'a ɲini nin ka kɛ o sababu ye. Ni ko ɲagaribagatɔ ma ka tasuma fiyɛ n'a daji ma faga nunji b'a faga ni wulada in kɛnɛ karamɔgɔ n'a ka jama o diyara anw ye fɛn bɛɛ a diyara an ye sanu ni wari an bɛ dugawu k'a n'a ka denbaya Ala k'an ɲa mɛn na ani jamakulu fɛn o fɛn na n'Ala k'a bɛɛ ɲuman segin aw yɛrɛ minnu fana na n'Ala k'a n'aw sara. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara bisimilalen kɔfɛ Kayi marabolo kɔnɔ Kayi marabolo ɲɛmaw fɛ a ladalatigiw a diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara Kayi maakɔrɔw kan an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye waleɲumandɔn foli bila ka ɲɛsin Kayi marabolo ka den bɛɛ lajɛlen na ka da u ka bonya ni karama kan ani ka da u ka kanuɲɔgɔnya kunbɛli cogo in kan. Faraɲɔgɔnka jɛkulu mun bɛ yen ni a fa ma muso faro olu ye don kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ walasa denmisɛnnin fitininw ka se ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma bɛɛ ni kelenya ka se ka don an ka jamana kɔnɔ o kɛra ka bɛn sibirido janvier kalo tile 26 Kulukorokaw fɛ yen nɔ an ka maa mun tun b'a kɛnɛ kan Samayira Sanogo ani Baba Keita. Ka kɛɲɛ ni dantɛmɛ wale minnu ɲɔɲalen don sisan an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ kɛ sababu ni ka gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin buna adamadenw ma fo ka taa se denmisɛnnin fitinin minnu bɛ tile bɔlɔn kɔnɔnaw na yɔli la ni a bɛ se ka kɛ sababu ka dengun ta ka ɲɛsin u ma adamadenya nasiraw fɛ jɛkuluba min bɛ yen n'an ko a ma Groupement des associations femmes faro o ye tabale gosi ni ka wuli ka baaraw daminɛ minnu sen fɛ olu na o seko kɛ jamanajɔ baaraw la o wulikajɔw de sen fɛ o ye wele bila denmisɛnnin fitininw ma ka bɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka na o dama kasi an daba Ala ye min ni a ko an k'a wele a b'an jaabi cogo min na bɛn ani kelenya bɛ se sabati an ka Mali kɔnɔ cogo min na. Bon an ye laɲini min sigi pour que diinɛ bɛɛ bɛ se ka bɛn an ka ɲɔgɔn bonya an ka jɛ ka kɛ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni an donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali bɛ sira sɔrɔ mais tant an ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali a bɛɛ bɛ sɛgɛn parce que n'i y'a mɛn Mali an yɛrɛ de don donc mɔgɔ kelen bolo tɛ se ka bɛlɛ ta an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ni combat nin kɛ pour que le Mali puisse avoir la paix. Donc, tant qu'à ma fara ɲɔgɔn kan, an ka hakilinataw ka kɛ kelen ye, dusukun ka kɛ kelen ye. Bɛn tɛ se ka sabati dɛ. Il faut k'an ka kɛlɛ bila an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ. Paix ka na yen fɔlɔ. An ka an bolo di ɲɔgɔn ma, diinɛw fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Diinɛw bɛɛ k'i ka diinɛ respecter. An kana ɲɔgɔn ka diinɛ saboter. Bɛɛ ka dugawu kɛ Mali ye. Ni bɛɛ ye dugawu kɛ Mali ye, an ka denmisɛnninw fɛnɛ ka dugawu kɛ an bɛ segin an ka kɔrɔlenw cogoyaw ma ko caman bɛ dabila n'a fɔra Mali o y'an yɛrɛ de donc an yɛrɛ de k'an ka jɛ ka kɛ jɛkulu kelen ye an ka nin combat nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka bɛn sigi parti politique fɛnɛ ka don da kelen fɛ
ka bɔ da kelen fɛ u ka bɛn ɲɔgɔn tɛ ni bɛn tɛ fɛn fɛn la fosi t'a la foyi tɛ. Cɛkayɔrɔ min bɛ yen ni o ka wulikajɔw bɛnnen don an ka diinɛ kow lafasali ma n'an kɔ a ma ministère des affaires religieuses et du culte o cɛkayɔrɔ in nɔrabilara kɛnɛ in kan ni o ka conseil technique ye min a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye nisɔndiya kumaw ta ka ɲɛsin baara in ma k'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye minnu kan ka caya kosɛbɛ baw ko nin laɲini tɛ foyi si fo n'a kɛra ka hɛrɛ ani bɛn lana Mali kɔnɔna na o cogoya kelen na a labanna k'a ɲini Mali den bɛɛ lajɛlen fɛ an ka don da kelen na ka bɔ da kelen na an ka sigi an ka fɔ ka bɛɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kelenya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ. An nana Kulukoro bi dɔwɛrɛ tɛ musow ka tɔnba min bɛ yan n'o ye Faro a ye denmisɛn buruburuninw n bɛ se k'a fɔ denmisɛnnin buruburuninw minnu tɛ kodɔn a y'olu fara ɲɔgɔn kan k'u kana u ka damakasi kɛ masa Alahu subahanahu wa taala la u faw ani u baw n'u kɔrɔw bɛ degun min kɔnɔ bi ani diɲɛ yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ lafiya bɛn kelenya o bɛ se ka segin Maliba in kɔnɔ cogo min na n dalen b'a la o denmisɛn kodɔnbaliw mana Ala wele Ala tɛ bɔ an jigi kɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ u ka wele kan Ala k'a jaabi teliya la an ka se ka bɔ nin ɲani nin degun in kɔnɔ nin minisiri ka kumakan n'a y'a don da ko n k'a fɔ aw ye. Hakilina jigi la an b'a fɔ aw ye k'a fɔ ni muso jɛkuluba min bɛ yen n'an ko a ma groupement des associations femmes Faro a sigila sen kan ka bɛn ni avril kalo ye san 2018 an bɛ don min na i n'a fɔ bi jɛkulu minnu b'a kɔnɔ a bɛ se tɔn 72 ɲɔgɔn na. Misiri belebele min bɛ Misabugukaw fɛ yen a koromokali kɛla ka bɛn jumadon janvier kalo tile 25 maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Abdul Karim Sako ani Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlenw don. Misabugu misiriba dalali ka kɛ ni janvier kalo tile 25 san 2019 o ye don ye min bɛ mɛn ka to Misabugukaw kɔnɔ ka d'a kan misiri baaraw daminɛna kabini san 2008 fo ka na se san 2019 ma musaka minnu donna a baaraw la kabini a daminɛ fo ka na se nin don kɔfɔlen ma bɛrɛ tɛ o sefa wari miliyɔn 60 jɛ maaba caman ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan kabini karamɔgɔw la k'a ta Bamakɔ misiriba alimami u ka ciden na fo ka na se Misabugu zawiya Cheikh Ibrahima Kulibali ka bɔ fana u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ka na Musabugukaw ka nin misiriba dayɛlɛ ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔn juma seli ɲɛ wajilu caman kɛra wajilu minnu ye tali kɛ misiri jɔ yɛrɛ nafa ka silamɛya kɔnɔ ka kɛ ni kira ka hadisa kɛnɛmaw ye kisi ni nɛɛma b'a ma Misabugukaw sɛbɛkɔrɔbɔla ka na ni misiri dayɛlɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Misabugu dugutigi a ye folikan kɛ ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban ka welewele kan da kɛ silamɛw ma bɛn ni kelenya u ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ dugu ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na. Bi Ala ka donba di anw fɛ yan bi misiriba in jɔli la k'a daminɛ ka na bila sisan na an yɛrɛ dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan k'an ka misiri jɔ k'a ban pewu o fana an b'o foli de an ka population bɛɛ lajɛlen ye Ala ka dugu in jidi u ka nafolo bɔra nafolo min Ala ka barika don a la Ala ka barika don a la. Alhamdulilayi arabili alamina an bɛ Ala tando an b'a kira tando an bɛ silamɛw tando ni misiri in jɔli mɔgɔ ma jɔ anw ye koyi an yɛrɛ yɛrɛ dama de ye misiri in jɔ an ka misiri in dayɛlɛ la bi a kɛra an bolo bonya ye a kɛra an bolo karama ye a kɛra an bolo wasa ye an bɛ an ka silamɛ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bamakɔ misiriba alimami kɔkɛ kale ale ka ciden ye kɛnɛ sɔrɔ ka na ka folikan lase Misabugukaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a alimamu a n'a wajulukɛlaw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ dugawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye yala bi misiri Ala ka kɛ hɛrɛ Ala ka kɛ hɛrɛ sigida la a nana sigi a bɛ sigida mun na yala bi Ala ka kɛ bɛn ye u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka kɛ kunnawolo ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye Misabugu alimami dankan ye ale y'a yira k'a fɔ nin baara in daminɛnen san 2008 fo ka na se bi ma silamɛw yɛrɛ de y'u ka dɔrɔmɛ kelen kelenw fara ɲɔgɔn kan fo ka na se bi ma ONG ka dɛmɛma don a ma kuma tɛ politiki maa ka wari ma a ye Ala sɛbɛkɔrɔ fo ka Ala barikada o la kosɛbɛ ni ka laban ka silamɛw wele halibi ka na cɛsiri ma ka ɲɛsin diinɛ baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma misiri ɲɛnamali ni alabato ye. O tuma an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka silamɛ bɛɛ fo ka silamɛ bɛɛ waleɲuman dɔn yarabi nin kɛra an ɲɛna cogoya min na yarabi Ala ka ɲɔgɔnna caman kɛ an ɲɛna ten Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an bɛɛ ma Ala k'a kɛ jamana ma basigilan ye Ala k'a kɛ jamana ma kunkɔrɔtalan ye a y'a sɔrɔ hɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ Ala k'o jidi a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ minnu bɛ Ala k'o ɲɔni sɔli ala Muhammad. Misabugu alimamba ale ye folikan kɛ ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban ka dugawu kɛ banbatɔw ye misiri baara daminɛna minnu ɲɛna n'u tɛ balo la a ye bɛn ni kelenya welewele k'a kɛ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma k'a ka kumaw kun cɛ ni dugawu ye ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma.
silamɛw an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ silamɛw an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ni Ala subhanahu wa ta'ala kumakan ye mais n'an ye nin bila dɔrɔn silamɛw fitinɛ bɛ na dɛ ya rabbi Ala kana fitinɛ don an ka dugu kɔnɔ Ala kana fitinɛ don an ka jamana kɔnɔ jamana bɛ lahala min na bi ya rabbi an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka bɔ o lahala la jamana bɛ minnu ka mara kɔnɔ Ala ka kana d'an n'u ma ya rabbi Ala ka kana d'an n'u ma diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ ka lɔdɔnnaya k'a fɔ juma seli kɔfɛ baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni kuranɛ duwawu kalanni ye kuranɛ kalan min n'o kɛra jumasiw misiriba yɛrɛ kɔnɔ ka kɛnɛ kun cɛ n'o ye an bɛ Ala deli misiriba dɛlɛli misabugu Ala k'a kɛ hɛrɛ ye dugu ma wasalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fanga ɲini jɛkulu Adema ye tasibila kɛnɛ dɔ sigi k'a ɲɛsin u ka tɔnden dɔ ma mun ni Ala y'a ka kalifa binna la ka bɛn novembre kalo tile 2 san 2018 kɛnɛ in yɛrɛ sigira sibiri don janvier kalo tile 26 Memorial Modibo Keita la Marietou Diallo ani Dramane Malega sɔrɔlen don. Adema PACJ a ye nin don in kɛrɛnkɛrɛnya ka kɛ tasibila don ye ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Dr Birama Jakite la. Adema tɔnden kun don maa kalannen don min ye a mako don jamana na kosɛbɛ tuma min na a tun bɛ nin na. Dugutigiw bɔra baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɔra n'o ye bagan furankɛlaw ye fo ka taa se a yɛrɛ ka denbaya ma ninnu bɛɛ nana ka na tasibila kɛ ka kɛɲɛ ni bidon ye. Adema tɔndenw y'a yira k'a fɔ nin ye baara ye olu kan ka min kɛ Ala ma hinɛna cɛkɔrɔba in na a y'a ka diɲɛnabɔ waati caman ɲɛsin Adema jɔli ma fo ka taa se Mali yɛrɛ jɔli ma. Dr Birama Jakite Adema tutigabaga don Dr Birama Jakite Adema ka yakulu min bɛ n'an b'a wele commission politique o maa don an bɛ Adema si waati min ale de kɛra Adema commission politique ɲɛmaa fɔlɔ ye a bɛ ban don min a y'a sɔrɔ Adema président d'honneur don donc maa don min bɛ se ka kɛ misali ye o de la an ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma o tasibila kɔnɔna na an bɛɛ fɛ denmisɛnninw k'a dɔn a kun ye jɔn ye denmisɛnninw ka se k'a ta k'a kɛ misali ye ka d'a kan an ye min kɔlɔsi bi o ye denmisɛnninw u kɛlen don ta fan dɔnbali ye u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min u t'u jujɔn dɔn tuguni bamananw dun ko n'i filili jujɔn ma i laban ko b'i kɔnɔna fili yasa o kana kɛ an ko an ka maakɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen mun kɛra anw yɛrɛ ma misali ye mun kɛra anw yɛrɛ ma du caman yiri ye n'u taɲana an bɛ fɛ denmisɛnninw kana ɲinɛ o kɔ u ye misali min di u ka maaya kɔnɔna u ka kɛwalew la u ka taabolow la denmisɛnninw ka se ka o faamu k'o kɛ o fana taabolo ye siratigɛ la an ye bi lajɛ an y'a boloda. Jɛnɛba Jakite n'ale ye taaba denmuso ye a kumana denbaya tɔgɔ la a ye mɔgɔw fo k'u barikada. An b'u fo k'u wale ɲuman dɔn Birama Jakite y'a si bɛɛ kɛ a bɛ lutte de la a ma fanga ɲini a ma place ɲini a ma wali nafolo dun jamana nafolo a ma dun a kɔni y'a ka vie bɛɛ kɛ a bɛ ka kɛlɛ kɛ Adema kɔnɔna na donc n'olu ye tasibila k'a ye a diyara an ye dakuruɲɛ laban bɛ n bolo an b'a ɲini jeunesse fɛ bɛɛ k'i inspiré a la mɔgɔ ladiri tun don a ka kɛ misali ye bi denmisɛnninw ma bi maliyɛn yɛrɛ tout court bolo a ka kɛ misali ye n'a kɛra ten jamana bɛ bɔ nɔgɔ la inshallah. Nin kɛnɛ in kan dugawu caman donna ko Ala ma hinɛla Dr Birama Jakite la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin tuma in ye kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.